ko groupe de bolo bolo be dawa de ke mi ka dawa sugu ka devan ke ni bidia mo ni nyogonche misali la hari mununte silamo yero kereche wulu kereche be deva ke ni amadiya be dewa ke ni bidia mo be deva ke ka dawa chogoye ode ulubo otonna atombe yoro chama ulube woribo ala yala obe chogodi bo hada maden ka groupe ke créer mujadalan doron kama salafu salu ka tabulo toye groupe be créer dawa de kama udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawjati li hasana ala ko cide ma wolelike kati tigi ala ka sirama ni kodonye ani wajilu ce chogonyuma delila qur'ana ni sunna mo be dawa ke ni hikima de wal mawijati li hasana qur'ana ni sunna mujadala devan venade ni mo mi maso ala tama wode ya to aya illa ba ko wajadiluhum billati hiya hasan la nyini lesiri hada madem de ke woleli kala de folo ka donin nafa man kala ka do ka kanda do ka doni nafa man kala ki sugula ni doni nyini folo ka doni nafa man kala ka mogo wole kana dinama ni doni abekum inna ko ayawre kul hadihi sabili adu ila allah ala basirati ana wa man tabani ninde ne kasirae nimbe wolele ke katama ala basira doni ka ana wa man tabani ani mogo tuguranko neni mogo tuguranko ciden ko alewo ani mogo tugura aleko dawa ka ke ni doni de doni haqiqa ka sori bolo ika dawa ke ni ode donc ni mogo min ta nana jidalula eye subu hado soro mogo do bolo iye tawilatu du soro mogo do bolo wajadiluhum billati hiya hasan wala ino tigibe dewa ke kaderilaw yira nyogo nani kunnan jiye dimite collecte donc nyogo ewa ka ni nyogo sosoite ani nyogo ndate katiya yira nyogo na dro kadelaw yira nyogo nani chogo nyuma ni delilaw ye o jali du billati hiya asana iboke bon minye mujadala doni ke bawo salafu salihu ye mujadala tila yorma fula iya do ni hadisa doye ciden ko alaye so garanti tamoye arjanna chamanci la liman taraka almira walau kana muhiqqa ni mo min nyogon soso bayin to e dina la ko alaye so garanti tayera janya chamanci la hari ni cinya de bibolo ani ni te wa salafu salihu bafo ka aqida wala wa tarikul jidalu wal muhasamatu wal khusumat wa tarikul jidalu wal khusumat nimbe usul sunna limam ahmad ani ka jidalu toye nyogo soso bambali ani kelew ika ulu toye abi risala kono wa tarkil mira wa jidalu wal jidalu wa tarku kullu ma ahdathahu al muhaddisuna aben ka risala ire kam muqaddima kono abe sarafu tabulo ko fo wa tarkul mira wal jidalu nyogo soso ani nyogo ewa deba chamani fe ika ulu toye dinala ni ewa ayo fana dobena munumbe ewa nyogon soso ani ewa jidalu no botanu kambila la anyi aya min ko jaliru billati ahsan udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mawjati al hasana ha wajadiru billati hi ahsan illa alladhi jalamu jidalu al hasana beke cinyani nay illa alladhi jalamu munye bambanti kanna gele donc la doni ke baga wuye jidalu ani deba uya tila yoroma fula cheikh muhammad ibn salih usaymin rahimahullah ako jidalu ko tila lendo ko tila yoroma fula de ni hada madembe jidalu ko ka deba ke ka cinya de nyine ka cinya sabati ne ka jidalu kunye de mbe cinya de nyine hari ne cinya in kera nye yere de ka la nyine ka cinya de nyine cinya minye ka tuga ko ni jidalu kani bal nin jidalu ye wajibi yere de an kan ninke pour cinya ka sabati galon ka cinya nin la nyini ye cinya nyini de nin ya linye cinya sabati li de nin jidalu kani nin jidalu be wajibi an ka donc nu ka jidalu nu mo mi nye cinya nyini na de
uka deva nu ya do mo min bake ka cinya de nyine subhaw do de babolo tawilatu do de babolo ne abe cinya nyine de la ulu fana kan e wa deva in kunye de cinya nyine de cinya be sabati cogo mi nyogondante konkarasite kelewte mugasamatu te bo o deva suko bashi tala ka deva ke cinya ka ke cinya galon ka ke ngalo e bashi tola jidalu cogo ya fulana jidalu minyede kele doro mugasama wajadalu bil haqq liyudhidu bi wajadalu bil batil liyudhidu bihi al haqq nin jidali suwa tebbe mo woni mo kan nenke mo min ba ka deva kede ne bin ka galon min nan bin ka bidan min nan ne be deva ke purum bin ka bidan nin kan galon sabati cogo mi de mo min ka jidalu yenni ne salafu salu ko ini ninde kana deva ke sarafu ka tabulora ni yen nin do mo la ina kana deva ke donc hodi ato ahmadiya ka deva fule doni ke bago ko deva ko manka ulu kala ulu taye dronis fa ngabe silamiya la yoromi abu wele silama nyema bu wele kiri tigala bu wele aw ko cide labante cide nye aya fule ako cide laba ye cide ne hadisa fule ako cide laba ye cide nde e ko chokodi na sunna alhamdulillah maso uka kanjiki kabwala ulu dewyo de ulu tay men ni eko unu ulu ka deba ke ulu te chinyanyine nayo ulu ka deba kunye de galon min bimbolo de bidia min na de fonko de sabati mo min tay o de salafu kiki yere kolo shini nen kana deba ke e pinni deba ke la min be do deba la uko akake doni ke bayre ruasighuna fil ilmi bete do silama doni ke ba bete deba ke bagayde bidia mo fede parce que min be deba ka kasoro doni sabati lende bi bolo subuha fililika ibe se ka jabi ni qur'ana ibe ka jabi ni sunna nuna na parce que yo bidia mo galombe munum bolo o ka deba utena ni foye mo ka ni subuha ute aya mutasabiha hadisa mutasabiha subuha da madde be nyini ka filika na ya soro doni sabati lente e bolo subuha do filila e ka I desera ka jabi e ma malo yaw iye cinya inde malo ya e ba ke ka cinya min defa iye de malo ya o de ya to doni ke baga ko mo be kanado de ba keneka doni ke baga be kana ayire fili de ba keneka ni doni sabati lente bolo sino ni doni sabati lembi bolo ibe de ba ke o ba de ba de latemune buna basita ali tilila khawariju mo ba woro de farala nyon ka harura dugu de do ali ibn abi talib ibn abbas ko alima yale be se kanya mariya din katan nunun kuma nyogonyawa akombe sira inu ye kana ko jugu ke da ko ayi ibn abbas tara ko kuma nyogonya ba fula de tobira ayu kuma nyogonya subha munun tumbu bola ya be jabi ba fula tobira ba woro de tundu ba fula tobira banani to ali ibn abi talib na jama yulu kele ko fa donc ni yere ya do doni bi bolo ibe se ka deva ke mo gonno fe min be tianyini la mais mo te tianyini la abe galon min na ja kun kin ka galon de sabati no kana deva ke donc ka dawa ka lesiri ka kafo ka lesiri ke dawa ka bil hikma wal mawjati li hasana ani doni ka ni mo min nana korse nyugo na fo atenya nin ka deva ke nu ya do atigi ye tianyini na de abe tinya sabati de nyini uno ka deva ke na doni bu bolo min na yu ya do mugo la ko kan na gelende do bambanti de do ale ka deba kunye de fonkin ka galonde sabati nteso fonkin ka bida de sabati kuma nyogo ne o ka tige uno che uno kana deba ke ile la ka ye sheikhu Muhammad Nasir Albani do ya wele telefoni la bidia mugo de do aya suro na tigi kuma na ka koro atigi maso asagira ka Albani wele aye telefoni ta uye nyogo fo ako ina na tinyanyini de laba ube tusuru ibi taindeka Sheikh Albani ya tigi nyininka ako nebi taindeka ako salamu alaikum tanti mbuloni ka kuma walbani kele de yafo ako talibul haqq yakfiyahu dalilu ako tinyanyini na della kele mbabo wa sahibul hawa la yakfihu alfu dalil
akom men nindi wotigi ko delila bakele tabo wa jahilu yu'allam me koni mugo min ye jahiliye kandu ela duniya wa sahibul hawa laysa lana alayhi sabil men nindi wotigi sira tambolo kato tigima donc deva ke chogo ni mugo min be tinya nyini de la ino be se ka deva ke parce que dere la kelembale wasa ni mugo min nindi wotigi ni bidia de ba ke ka bidia sabati kana deva samayina che dele la ba kele tabo jahili ibe se ko de la dunya neta do de mba fe ka do de ibe se ko la dunya men nindi wotigi sirati bolo katoma anyo de fo anko na sabati anyo de fo dawa na be alataka deva min do fonanya chogo fo dori ko ko deva min kanyi ni bo ulu de ke mo min ka deva mani ko toye ulu sugo ko de medina de melide do nta fu mo kana ka wari do ala wa alaikum salam o ko mo min be tesbihu ke ni telephone ne appareil o kanyiba o do della kan nyini kan ko amba bahasu kera aya sorontunya bahasu me doni ke baw ya bila yoromi ko hakili panna oka ni masaila qatam tasbihu munu fuleni ni abolona ni gala madu abe do bolola ube tasbihu kenai ani telephone ta doni ke baw nyini karani na doni ke baw kera groupe fulay ala do ko ni mina kura munu fuleni ni jikru be kenu ye ko lesiro be benna la folo lesiri la tasbihu ni jikru nunu be kenu bolon ko ni den tidon ko musomma alaykunna bil anamin fa innahunna mas'ulatun wa mustanqatu tidon ko musomma ay jikru ni subhanallah foke na ya kena ka bolon ko nuye parce que ulube nyinin ka qiyama ube kuma fana parce que be jikru munun kenu yo be seriye qiyama be bolo don ke ba be bolo sunna yede iki ka jikru keri bolon ko nude sunna yo de ci de nyam bila kato de ma ube kuma la garafana mi minye nimminan kurawye do ko adagara ika tasbihu ko ni yemme sarati mun bala folo munye kana jate mina ka ko ka jikru kenu ye ko fasa mancha bala kana jate mina ko ka jikru keni qatam tasbih bolona ndege mami fuleni nye ube telefoni ta ube akera korosuye kana jate mina ko damana fasamantia bala kele afulena kana jate mina fana ko sunna yinya marala ko sunna do akere doro ko daga lendo mba ka kinde me jikrula me kana jate mina ko sunna do sunna te della manula asabana ukanati bolo komi yere jira wakati be bolo na nege mbe e bolo la be digi ni mogo yaye karasa jale ka jikiru kacha ima bolo na nege yere ewa tesbi bolo na nege yere ya bolo la ube korosu bi bolo la wakati be akana ke yere jira nani na kana ewa ninye bidia mogo kanu ulu bonko nyogo ka jikiru chokola bidia mogo kanu bonko nyogona ka jikuru chogola ni korosu de do bidia mogo ka korosu dila chogomi korosu fula sababu kana ube ka meleko bolola o kana yika ni minan qur'an o kana yi bolo Suleiman urehili mogo munumbe Allah daga ninni saratunu Suleiman urehili bu ulula no doni ke ba worew me tuma mi Sheikh Sal Fawzani nyinin karanina qatam tasbih akum min yin qatam tasbih aki kanake ko sunna yede ika keni bolon ko nude akol lejina daima li buhusilime wal ifta ku dire la kasigi ninka wiye fatawa ka ko mo kana tasbih kenai fawjani yode fotoro nuru ala darab yesho sal fawjani uya nyinin kan ninna uben nyinin kali jabi minke uka arajo sola no ba fo nuru ala darab uya nyinin ka akol lejina daima ye fatawa bonni na ko mo kana ke ku kana ke u ka tasbihu ke no bolon ko nuye wa alaikum salam
kamu ko cɛ ka kale da bɛ cogo di dɔɔninkɛbaaw ko ni cɛ mɔgɔ min ye fɔnanka ye i kana kale da n'i tɛ ɲa ko n'i bɛ da su fɛ i bɛ kale da ni dugu bɛ jɛ i b'a ko ka bɔ i yɛrɛ la mani sami na mani ra klisi ni mani po ni nye ɲininkali min kɛ ko ni kura pilisi nasara ka kura ko n'a bɛ daran na ko ani ka dɛsɛ wɛrɛw kara dɛsɛ ma faranfasiya ye parce que ni ɲininkaliw bɛ pɔsɛ ko ka pilisi sɛbɛn ani ka sɛbɛn wɛrɛw kɛ sɛbɛn sugu jumɛn don o de ka faranfasiya ye donc min ye pilisi in kɔni ye kura an b'a essayer to ka hadisa bɛ dɔw bɛ a ko ciden tun tɛ sɔn fɛn o fɛn de ni kuran b'a la ciden tun tɛ sɔn k'o to a ka so kɔnɔ a b'a kari ka bɔ yen donc silama fɛn o fɛn nasaraw ka kuran de don o kana ye minan na silama bolo o kɛra minan sugu sugu ye a kɛra i ka dara ye a kɛra dɔrɔkɛ a kɛra cɛnilama ye kura silamaw kafiriw ka kuran de ye kana ye silama bolo yɛrɛ tɛ bɛ silamiya sariya la ko yala tun sabatira ko Usmana Bunafana tun bɛ korana jigi arakan kɛlɛ la o sabatira ba Buni Hajar y'a fɔ Fathul Bari kɔnɔ a ko a sabatira jama caman bolo sɛbaw la sarafuw la k'u tun b'u ka watiri kɛ ni arakan kɛlɛ ye a ko a sabatira Usmana bolo k'a fɔ a ye kurana jigi a ka wotiri a ye arakan kelen de salli a ma fɛn salli a ɲɛ a ma fɛn salli a kɔfɛ a ye arakan kelen salli dɔrɔn k'a ka wotiri a ye kurana jigi a kɔnɔ Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko Minhaji Sunna kɔnɔ a ko a sabatira ko Usmana Ibn Affan a ye kurana jigi arakan kelen kɔnɔ hadisa dɔ bɛ yen na Albaniya sabati salatu tarawih kuna ka kitabu salatu tarawih في كتاب محمد بن النصر كابو سعيب بن يزيد سعيب بن زيد يزيد ما كو أكو سمان بن عفان كو أيه قرآن جك أركان كلام كنو ألباني كو سندو سهلنو معنى ابن حجر يا سبتي أيا سها شيخ الإسلام ابن تيمية كو سهرا سبتيرا كو سمان أيه قرآن جك أركان كلام كنو شيخ الباني يا لا سها الصلاة التراويح كنو كو اوا عثمان بن عفان يقرأنا جغارا كان كلام كنو أصبتيرا إرواي دولا أكم موسو دو دي يافو كافو تمامو دو نو سمانا كاكا كانتيجي أكو أي مغو كانتيجي مغو مي أرا كان كلام كنو أبي قرآنا كلا كافوري أكنو أصبتيرا دون فناي شعيب ابن يزيد وبي شعيب بن زيد asabatira o fana bolo o y'a fɔ ko Usmana arakan kelen kɔnɔ ko a ye kurana jiga kɔnɔ ni riwaye fula bɛ u y'u sabati Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Minhaji Sunna kɔnɔ jiju nanina a y'a sabati ko a ko kuma in sahalen don ko Usmana y'a kɛ Sheikh Albani a y'a sanadu sahawa ka sahalen don ko Usmana y'a kɛ donc asaru sarahubagaw y'a yira Ala ye barika don a ka wagati de la a ka se ka nin kɛ avec comme imamuna Nawawi fule aye samedi nani ni duru de balo mais ala ye barika do akashila ka fen caman kɛ a kɔnɔ mɔgɔw dɔ bɛ san kɛmɛ balo tɛ se k'o kɛ donc ninnu bɛ sagi ka taa ala bɛ barika do mɔgɔw dɔw ka wagati la wagati kunkurunin kɔnɔ u bɛ se ka baaraba dɔ kɛ ka baara dɔ kɛ ni ala b'u sabati ka barika dɔw ka wagati la ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw kan e bɛ furancɛ caman kɛ tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ donc ko in sabatira ko ciden tun bɛ kutuba kala minbari min kan a ka misiri kɔnɔ ko o bɛ yɔrɔ juma sisan dɔɔnikibaw y'a yira hijira san 800
ani bisegi ani woro tasuma do ye ciden kan misiri mina wakati tasuma do donna misiri la ciden kan mimbari gurjara wakati tasuma ya jani ciden kan mimbari tununa depuis o wakati tasuma sa kemesegi ani bisegi ani woro hijira san kemesegi ani bisegi ani woro tasuma do donna ye mimbari njani ciden kan mimbari inte bo bidamugo fana tilalen do fula de ko anko kafiri fawjari ko ni kafiri kanu dobe ni ya kanu ka dina ina ka kafiriya de kanu o bi labo silamiya kono me e kafiri yere de kanu me aka dina ina ka kafiriya kono ya bi dusukun kono ye haramu ke wala o ti labo silamiya kono ko ya la bidamugo fana bo chokola wa bidaye kalita fulede bid'atu mukaffira wa bid'atu ghairu mukaffira bid'a min ba tigi kafiriya mana munun be kantigeli ke suye u be dafalen ke suye abo bid'a modeli min na niyo kanu ibe bo silamiya kono parce que ye fulan ka foya de kanu ola ye kafiriya de kanu ola o bi la bo silamiya kono mais bid'a min ye bid'atu mufassira bid'a min ba fashiga de ata la bo silamiya kono comme farda ko be fatiha ta mununke ube be duwa mununke ube be konotu mununke ka duma ka ube ni banni kera tile saba sarakati boni tile benani sarakati bo munumbu boro ni bidiya nunu nuye nunu kanu dusukun kono kabaira junubu de bila abe komi bidiya inke baga yere ne kabaira junubu ba la choko mede ni e fana ye nunu kanu ka deme ala kabaira junubu e fana la o choko de la ni ati la bo silamiya kono ni min ka bidiya ba la bo silamiya kono no bidiya sugu de kanu ifana bora silamiya kono mais mida bida min ta tigi la bo silamiya kanu ni yo kanu ibe konte bida mo yi comme a chogo mais ifana ka bida e kabara jurumu de na bi kanna bo ko ni korke yici ko kata sigreti sa etara sigreti etara wori ndo credit etara do credit la ima soka do sigreti la ina na iko ama ko wori tununa akom wori matu tunu ama daila ko ka wori matunu ibasara ko ibo sarawa ibo sarate ate daga ika ka wori do credit la ajeya ye ka funte sikata sigreti sa ye parce que ko sigireti sani sigireti ya haramu de nte se ki deme ola ou bien ni be ujura wore min fo ni ta ka wori mina ni be bo abolo ibo ujura fo mais e kana ta wori mina kata wori ndo kredi la kasage ka galon tige otebe e be fere ke ki yere nyini ni teta akachi na chogomi ibo de ke parce que ala ko wala taawanu ala li ismi wal udwan ala ko kana nyogon deme junubuni ya dala sigireti mi haramu de junubu de do ate daga e kata sigiretin saye me ibe se ka bo abolo ni chogo minye ibo de ke me kanata ka wori do kredi la ka galon tige ibe galon tige ri junubu soro ni galon min tige abe galon tige junubu la sima ibe ala ya fa de la ka ya fima comme ka kuma do be tementilo ka ko ni donna jama chela chrétien ni silama be abe daga ika foli bulu kawa salamu bulu kawa nam don ke ba ko ni sigi yoro min nyagambi be kafiru bala silama bala ni e nana salamu bulu ka ni silama yoro e be salamu bulu ka me disukun kono ika salamu ikalla nyini be silama de ma jama sigi yoro min nyagambi lendo
silamaw be kafiru be ni e nana i be salamu bulu ka ni silamaw ka yɔrɔ ye waalaikum salam ko do ko ewa ali ashaira ko ka aqida mun ye ali ashaira ka aqida min ye ala ka mankutu ma sɔn olu de ma ala ka mankutu la olu ye 7 dɔrɔn de sabati komi kuma o yɛrɛ ma sabati komi sunna mɔgɔw cogo mankutu 7 al-qudratu wal kalamu was sam'u wal basar nunu na ɲɔgɔnna ka taa 7 aliyasariya olu de sabati ala ka mankutu la tɔw bɛ u b'a a tawilu de u ka aqida ye o de aliyasariya ka aqida de ala ka mankutu olu bɛ olu de tawili masala ni ala ko ale bɛ sanfɛ u b'a fɔ ala tɛ sanfɛ ko ala tɛ laare suka aliyasariya ka olu ka aqida ye o de ala ka mankutu la u ye 7 dɔrɔn de sabati a tɔw bɛ u b'a yɛlɛma de ka tawili de u ka aqida ye nin de سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك